Apele duguli fanu ne de y'a fɔ ɲɛna ko ne bɛ cɛla kungo de la cɛla kungo okumu kɔnɔ duguli fanu ye ne labɔ Mariam ba n'a ka jama chaîne min bɛ n kan o ye femme de capable ye bɛɛ b'ale kalama Bamakɔ ya réseau in kan k'ale de bɛ na ni ɲuman ye dulokiba min bɛ n na o ye n ka marakamuso de ye Tata ale de ye ne pare ta la Madame Jawara Tata Tanja sagi min bɛ n bolo o ye Naba de a bɛɛ duguli fani olu de ye ne pare ko n ka taa n cɛla la ko n ka taa kungo kɛ la ale ye wari caman kɛ sagi kɔnɔ ko ne ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka dossier nin de i m'a ye a bɛ ne bila forum na ka da u la mɛsi min bɛ n kunna o ye Fatumata R ye kɔrɔmuso a y'a barika aw ma tɔ to aw ye ne ci kama maquillage min bɛ yen nɔ o ye Ami Makeup ye o kɛra Maramaba ka jigiya kama ne fari bɛɛ Mariam aw ɲɛ tɛ ne na le goût de ça ne jalimuso b'i diya dɔrɔn Jump,